Ni y'an donkan ye kunnafoni bala kɛnɛ kan foli ni ta ni bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa minnu tulo b'an kana k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Anderbukan na sani misɛn tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn jɛ fo ka kunnafoni bala kɛnɛ kan kunnafoni bala ye kunnafoni di kɛnɛ ye kalimu tabaaw ka sɛngɛ u ka magwan u ka ɲani u ka sɔgɔbɛ sabu n'i ye kunnafoni di baara in lajɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa diɲɛnatigɛ yɛrɛ o ye sani misɛn n'i y'i jɔ ka i bolodengɔnni tan lajɛ i b'a ye k'a fɔ si kundamaw tɛ kelen ye u bɛɛ n'u jɔyɔrɔ don adamadenya la maanifinya yɛrɛ fana bɛ ten ala y'an da ko kelenya o bɛnnen bɛ ale de la an minnu ye ale ka danfɛnw ye an k'an jilaja an kana to an kelen na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ka hakilinaw dɔn sara misɛn a dɔ bɛ dɔ la an ka fili bɛ dɔgɔya ni an ka fili dɔgɔyara sara misɛn an ka ɲɛtaw bɛ sabati sinon maa ko dɔn bɛ ko bɛɛ dɔn tɛ e ni ne an bɛ gijigiji hali ni muranin bɛ an na fɛnw tɛ ten farisogo tɛ ten ɲɛnamaya yɛrɛ la bana ni kɛnɛya u dan bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ kɛnɛya ni saya o ti ba ko ɲɔgɔn kɔrɔ o ye maanifinya ye gasaya ko in ma ye dɛ i mana mɛn cogo cogo don dɔ i bɛ taa an kɔni b'a la deli an mɔ ko maa si t'i bolo kɔrɔ tan ko ala ni minɛ bi fo n'o kɛra jigilatigɛ yɛrɛ ala ka n'o kisi i m'a ye dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ fa nin bɛɛ ye jigilatigɛ e ma nin don i la e bɛ t'i yɛrɛ fa k'a da mun kan k'e tɔɔrɔlen bɛ i dusukun na ala dun ye diɲɛ da lafiya waati sɛgɛn waati ɲani waati kamanagan waati yɛlɛ waati sɔrɔ waati kɔngɔ waati kɔnɔfa waati ni ala y'i bila minɛ min kɔnɔ i b'a ta ni ala ye ala de y'o latigɛ n'a y'i bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ i b'a ta ni ala ye ala de y'o latigɛ ale de ye latigɛ masa ye ko fɛn ko masakɛ n'a ye fɛn fɛn kɛ o ka ɲi PDG anw ye jɔnni ye dɛ se t'an ye dabali t'an ye saramisɛn ni y'an donkan ye an bɛ jakite k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn kabini 5 heures du matin ale de bolo bɛ nɛgɛ ku la Siribi Dako radio Jɛgɛfɔ officiel ale de YouTube o ɲɛmaya b'ale bolo a n'a ka yɛlɛmasamisɛn yɛlɛmisɛnmisɛn o ye maa ɲɛnɛmaya tamasere dɔ ye an bɛ gijigiji kosɛbɛ ko tɔgɔ di Saramu Bajabate naamu n bɛ min f'i ɲɛna an b'an kanuba bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ka taa se jamana kɔkanna ma u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ an bolo kɔrɔ i ye min fɔ dɔw bɛɛ lajɛlen n'a dugusajɛ kan k'a sababu kɛ bi ka di sini man di a bɛ gɛlɛya cɛ bolo muso fana a bɛ gɛlɛya i bolo n'i ko k'i b'a bɔ Ala subahanahu wa taala ta la o kɔrɔ k'a fɔ i bɛ ka kiiri tigɛ i yɛrɛ i b'a ɲini i yɛrɛ bamanankan cɛ in na u b'a fɔ ko karaba sinaka ko nege tɛ n na ko Ala kɛn bɛ k'a dabila kuma f'i ye o kɔni b'a yira sa k'a fɔ n'Ala bɛ min di maa min ma siga foyi t'o la a b'o di n'a ye min kɛ min ye don min e ka sɔn o tiɲɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana Ala k'a kolo suma amiina Ala k'a kolo suma yarabi saramisɛni nin ye donkan ye an bɛ taa an bɛ di fan fɛ kunnafoniw kɛn bɛ ka da sɛbɛkɔrɔ da bɔngɔ bɛ Bajabate naamu kamalenba kɔrɔ bɛɛ lajɛlen laban ye kun firifiri ye i bolo don o ye nimisa ye dɛ kana siga dɛ Ala ka n'o cɛ janya saramisɛni bisimila i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don le Guido maa min ye o sɛbɛn Sarama tɔgɔ ye ko Lasana Kulubali filanin don saramisɛni a ko bi tarata ni Ala ni kira sɔnna ma juillet kalo tile 22 Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goïta saramisɛni min ye charte kura ye a bɛ ta ka di a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko charte pour la paix et la réconciliation nationale ye malidenw a ye na an ka Mali kunkanko kuma fɔ sigikafɔ ye damu ye n'an jɛra ka kuma dɔ bɛ dɔ la min bɛ min kɔnɔ o b'o da ɲɔgɔn kɔrɔ saramisɛni an b'a la ɲumanw ta ni k'o sarada ni ɲɔgɔn cɛ ni k'o kɛ gafe ye o gafe ye o de ye charte pour la paix et de la réconciliation sɛbɛnnikɛla ko saramisɛni maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finma jeninen dɔn min ye jamana premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Usumani Isufu Mayiga bɛɛ caman ko Pinochet in ka da mun kan saramisɛni o de ye a ka kankelentigiya n'a sɔnna n'a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Usumani Isufu Mayiga ale de kɔni sugandira ni k'ale kɛ nin jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye saramisɛni ka cɛ ni muso sugandi ka di a ma u ka jɛ u ka baara in kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye baara in lajɛ sara min a kɛra ka se a dan na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan saramisɛni ko ɲinɛ ma kɛ maa si kɔ maa minnu tun da bɛ politiki la yanni politikitɔn bɛ
bɛ ci maa minnu ye société civile ye maa minnu bɛ kelenna baaraw la sana min sena fɔ ko jamajɛ baara don ma baara in k'a ma fɔ maliden si kɔ sɛbɛnnikɛla ko cɛbɔ dan ye yɛrɛ bɔ ye n'i ye maaw wele ni maa ma ye i b'i yɛrɛ ye sana min sena n'i ye nin ko in lajɛ Usumani Isufu Mayiga a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye baara in ye n'a ma ye k'a fɔ ko jamajɛ baara don o tuma a ka d'ale maa minnu kan ka ye kɛnɛ kan ko bɛɛ ka na sana min sena wele ni wele da kan lasera i b'a ye k'a fɔ maa caman yera i n'a fɔ maa caman ma ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu yera sana min sena olu y'u sigi ka baara in boloda o tuma baara in kɔni ko tile 3 baara don sɛbɛnnikɛla ko maa minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔfɛ olu kɔni sen don ne la o kɛra nisɔndiya belebeleba ye sabu u y'a yira k'a fɔ olu ka tunkarankeya kɔnɔna la olu kɔni tun kɛn bɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ni k'olu dabɔ Mali jɔliko la a barata olu bɛ nafolo mun cɛ ka bɔ jamana kɔfɛ ka don jamana kɔfɛ ka don jamana kɔnɔna la n'i y'a lajɛ o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu man ka kɛ kɛrɛfɛmaa ye olu kan ka wele jamana sɛbɛnfuraw tali la jamana kunkanko kumaw la o tuma k'olu ka yeliw ni yɔrɔ ye fɛn mun ye k'o ta ka charte kɔnɔ kuma in sɛgɛrɛ sara misɛnnin k'a bɛnn'u ma a diyar'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin baara in lajɛ kabini san 2020 i b'a ye k'a fɔ baara kunfɔlɔ a sigira sen kan o tuma min ye k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ mun ni mun kan ka bɔ a la mun ni mun kan ka fara kan sɛbɛnnikɛla ko baara kɔni o de tɔ lasera a ko ne nin taara ka di jamanakuntigi ma sara misɛnnin i b'a ye k'a fɔ a tɔ bɛna to mun ye o de ye k'a waleya recommandation laɲini minnu kɛra k'a ɲɛsin charte ma sara misɛnnin i b'a ye k'a fɔ ko n'a waleyara an ka faso Mali kɔnɔna la min kɔni ye bɛn ni keleya ka se ka tasuma ka a duga ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ min kɔni ye bɛnbaliya ye ka fu siri o danna bamanciya ka fu siri o danna jamana kanu ni k'o ta k'o kɛ yanganfɛn ye i b'a ye k'a fɔ ko baara in kɛra n'o de ye o tuma ni malidenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu n'o taabolo ye sara misɛnnin k'a dɔ bɛ dɔ la an ka fasoden ɲumanya baara an b'o lase sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi n'o général d'armée Asimi Goyita o tuma k'a bolo bɛ don sɛbɛnfura kɔrɔ bi ni ka bɔ Usumani Isufu Mayiga ale bolo a n'a jɛɲɔgɔn ko baara kɔni bɛ senna nin waati la fo ka taa bila su daminɛ la o tuma jamanakuntigi u bɛ sɔrɔ ka kɛ jɛrɛjɛkulu ka taa ta k'a d'a ma i y'an bila baara min na Mali tɔgɔ la an tilala ka bɔ baara fila nin ye o tuma tɔ bɛ e de bolo kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le guido kɔnɔ Lansana Kulubali ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate ne kelen de bɛ nin ɲɛnabɔ ni b'i ce o dɔn a tiɲɛba bɛ kɛ e ye le reporter n bɛ n bolo don ni sɛbɛn min bɔ a yira sa k'a fɔ min ye biennale 2025 ye min n'a bolo dalen don Tombouctou i yɛrɛ sa k'a fɔ ni baara bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ se k'a fɔ ko tare ka sababu kɛ minisiri min belebele min ni ale ɲɛsinnen don a ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ni o ye minisiri ye n'ale ɲɛsinnen don Seko ani Dongo ma minisiri de la culture ale y'a yira sa k'a fɔ n'an b'ale wele ko Mamadou Dafe Segukaw ka den mandi belebele a yera Tombouctukaw fɛ yen min ye alamisadon ye o min bɛna juillet kalo tile 17 ma san 2025 a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen u y'u kara ni ka se Tombouctukaw fɛ yen u y'u sogo doni ka se u sera Tombouctukaw fɛ yen waati min na a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya ye a kɛra karama ye ka sababu kɛ maa ma kun bɛ Tombouctou n'i bɛ se k'a fɔ o da kan ka don jamana kunkanko kɔrɔfɔw la k'a daminɛ autoritéw la ka na se société civile ma ani ka taa se maa bɛɛ lajɛlen ma association maa bɛ yen ni jamana kunkanko kɔrɔfɔ n'a tɛ taa k'i to ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ninnu bɔra ni ka Mamadou Dafe ne ka kunbɛn Segukaw ka den mandi o kɛlen ka kunbɛn a ye kɔrɔfɔ caman fɔ nka san'ale ta cɛ min ye Tombouctukaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu nisɔndiyara bi kɔni u bɛ se k'a dɔn sa k'a fɔ min ye biennale min ye 2025 n'a kun bɛ ka fɔ k'a kɛra tiɲɛ ye sisan ka sababu kɛ dɔw yɛrɛ bolo dara ni o ye décembre kalo tile 18 ye ka taa se décembre kalo tile 28 ma san 2025 min ye Tombouctukaw ye biennale architecture kɔni a bɛ kɛ olu fɛ yen Buwa Jabate nin kɛnɛ kan min ye biennale labɛnbaa ye a maa bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'i ko k'a labɛn i ko catidenw ladonba i ko troupew ladonba ndolatan basketi ka sababu kɛ n'i ko biennale a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔna na bolikɛlaw fana b'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka sababu kɛ Mamadou Dafe ka selen kɛnɛ kan ka taa yira sa k'a fɔ siga foyi t'a la nin baara kɔni a bɛ kɛ Buwa Jabate a selen kɛnɛ kɔnɔna na u kɛlen ka kɔrɔfɔ ta k'a sɛgɛrɛ k'u ka nisɔndiyaw ni k'o fɔ a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ale kɔni nakun ye min ye walasa baara ka se k'a lajɛ
wa n'a bɛ se ka kɛ n'a tɛ se ka kɛ a y'a ka jateminɛ ko ko nin ma se baara jabara la dɛ ko sani ale kana ko kibaruyaw tun b'ale bolo ale nana fana ale y'a dɔn sa k'a fɔ Tombouctou wa u labɛnnen don biennale kama min n'a bɛ kɛ décembre kalo tile 18 ka taa se a tile 28 ma Jabate a kɛlen ka bonyama se kɛ a ko a bɛ Tombouctoukaw fo k'u waleɲumandɔn a ko Segukaw ye labɛn min kɛ a ko Moptikaw ye labɛn min kɛ a ko mun ye Tombouctoukaw ye o fana kɛmɛ k'o labɛn kelen kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa biennale a bɛ se ka kɛ cogo min na a k'a b'o fo k'u waleɲumandɔn nka mun ye Tombouctoukaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ mun ye projet dɔ kun ye o kun bɛ olu bolo o ye projet min ye olu kun bɛ ka kilomɛtiri 100 u ni dugu cɛ ka se ka taa labɛn dɔw sabati k'o yen yɔrɔ labɛn kosɛbɛ maaw bɛ jigin yen nɔ fɛn caman bɛ kɛ nka min ye o dépense kun t'i jɔ fo miliyari 10 ani dɔɔnin na nka o y'a yira sa k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ cogo min o wariko kɔni o ka gɛlɛn n ka muso ko ɲɛnabɔra k'a tɔ to wariko ye o kɔrɔ k'a fɔ k'i ma fɛn kɛ o kɔni o na bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka labɛn kɔni na kɛ sécurité labɛnw fana bɛ sen na a yira sa k'a fɔ min ye yɔrɔ 7 ye n'o o ye point 7 ye o labɛn olu yɔrɔw bɛ ka jɔ walasa biennale a bɛ se ka lakana cogo min na Jabate mun ye Tombouctoukaw ye u nisɔndiyara u labɛnnen don minisiri fana dar'u ka baara la baara min yera k'a bɛ wasabɔ biennale ka se ka kɛ cogo min na Tombouctoukaw fɛ yen kalo tile 18 décembre kalo ka taa se a tile 28 ma Jabate nin ye sɛbɛn an ye mun bɔ le reporter kɔnɔna na Aya Traoré ni ale ka sɛbɛn ye Saramisani bisimila Bili sanfɛ bolila ale b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn l'indicateur de renouveau siga t'o la maa min ye sɛbɛnni k'a tɔgɔ ko Isa Jakite fulakɛ Saramisani a ko an bɛ samiya kɔnɔna min na a ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko Saramisani n'i y'a mɛn i ka kilisi ka di a ko i da o de ye mɔsɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a mɛn sɛnɛkɛlaw bɛ nafa ni tɔnɔ sɔrɔ Saramisani min kɔni ye dugukolo ye i b'a ye k'a fɔ ale sɛgɛnna kosɛbɛ sɛnɛkɛyɔrɔw la ko engrais o de ka kɛ sumanw kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko engrais mun kan ka ɲini ka kɛ foro la Saramisani Mali samiya daminɛna ka ban sɛbɛnnikɛla ko hali bi sɛnɛkɛlaw bolo fila b'u kun ni ka woronto min ye engrais ye an b'a sɔrɔ cogo di jamana ye bɛnkan mun fɔ bɛnkan bɛ cogo di o tuma jamana ye fɛn mun fɔ hali bi ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko kulekan kɔni cayara fo ka dama tɛmɛ a ma ɲa min kɔ sɛnɛkɛlaw ka minisiri yɛrɛ kunu a ye kunnafonidilaw wele ne ka kunnafoni di baro kɛ n'o ye conférence de presse sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sɛnɛkɛlaw ka ministre n'o ye Daniel Simeon Kelema ale kɔni y'a yira k'a fɔ ɲugu ale cayara ŋunu cayara jamana in kɔnɔ a ko tiɲɛ na nkalon fo k'o woloma k'o fɔ jamanadenw ye n'o tɛ ko min ye nkalon ye k'o bɛ sɔn ka barika sɔrɔ tiɲɛ kan ni jamana ɲɛmɔgɔ mu dayɛlɛ ne ka fɛn fɔ sɛbɛnnikɛla ko sɛnɛkɛlaw ka ministre n'o ye Daniel Simeon Kelema ale kɛrɛfɛ n'i y'a lajɛ min ye CMDT ale PDG o tun bɛ ale kɛrɛfɛ n'o ye Kulemeke Dambele ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o fana kɛrɛfɛla lajɛ Saramisani min ye président de la confédération des cotonculteurs du Mali n'o ye Yakuba Traoré ale fana tun b'o kɛrɛfɛ sabu nin bɛɛ lajɛlen da bɛ sɛnɛko kuma na faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min y'an kunnafonidilaw ye sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan Saramisani laɲini kun tun ye k'an wele k'an kɛ seereya ye a bɛna kuma mun fɔ an ka k'a da ye k'a lase jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ka kumakan fɔlɔ n'o ye Daniel Simeon Kelema n'o ye sɛnɛkɛlaw ka ministre ye Saramisani a y'a yira k'a fɔ min ye samiya 2025-2026 a ko an b'ale de kɔnɔna na a ko a bɛ jɛ ka duwawu de kɛ fɔlɔ Saramisani ala ka ji ɲuman na ala ka suman sɔrɔ Saramisani ala kana to sɛnɛkɛlaw ka nimisa u ka kɛta la u ka se ka fɛn sɔrɔ u ka sɛnɛ kɔnɔna la a ko u ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min bɛ ka fɔ jamana kɔnɔna la fo ale ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ n'a ma ɲɛfɔli kɛ a dɔ bɛ dɔ la hali bi maa caman ko bɛ to fili kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ engrais ko Saramisani ko jamana kɔni engrais subventionné o de ye engrais kan ka sɔrɔ da min na faso yɛrɛ ye sɔngɔ dɔ bin ka bɔ a kan k'a di sɛnɛkɛlaw ma o bɛ se k'a sɔrɔ da duman na cogo min na jango ka baara kɛ a ko n'i y'o lajɛ o baara in bɛ kɛ ni min ye o ye appel d'offre de ye maa minnu bɛ se ka baara kɛ jamana kan ka min k'a kɛcogo la Saramisani ko jamana y'o kɛ a kan ka di maa minnu ma k'a baara dir'olu ma wa u bolo olu bɛ se ka baara kɛ fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko san o san nin baara kelen de bɛ kɛ a ko nka n'i ye kow taabolo lajɛ Saramisani b'a ye k'a fɔ jiginna kɛra min kɔni engrais naliko la maa caman fɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni engrais min subventionné la o tuma min ye maa dɔw bɛ yen yurugu kɔnɔna la Saramisani k'u bɛ tila k'o doni tuguni ka t'o feere an dafɛ jamanaw la sɛbɛnnikɛla k'o kuma masurunya la Daniel Simeon Kelema y'a yira k'a fɔ camion belebeleba 2 falen sɔrɔla engrais subventionné la k'a a bɛna taa feere an dafɛ jamana dɔ la Mali kɛlen k'a subventionné
u bɛna bɔ n'a ye tuguni ka taa feere jamana wɛrɛ kɔnɔ sabu n'u ko b'a feere yan a bɛ ye a minɛna kɛ polisiw y'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko Saddam Hussein o tuma min kɔni ye o kɛra tantigɛmɔ ye i ka da la k'a fɔ maa minnu ka baara kun y'o ye a maaw bugunatigɛ dɔnna min kɔni sariya ye ko bɛ k'a ka baara kɛ jamana kɛlen ka nafa dɔ bila angɛrɛ sɔngɔ la mun na aw bɛ tila k'o ta tuguni k'a bɛ t'o feere tuguni o ye double feere de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o tɛ bɛn fiyewu a k'o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Saddam Hussein n'i ye cahier de charge lajɛ i ka nɔbila kɔnɔna la a ye misali wɛrɛ ta ko dɔw kan ka na ni tɔni 15 ye Saddam Hussein n'o ye bɛnkan ye tɛgɛnɔbila kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ ko n'a fɔra k'u ka taa livraison kɛ magasin kɔnɔ k'u bɛ taa tɔni 5 de livrer k'a tɔ 10 bɛ taa min o ko ninnu bɛ senna halisa don dɔ ne y'o fɔ Bugari ye o Malikura ko ni kunkolo tigɛra dɛ k'u formaté dɛ k'an kunkolo formaté Saddam Hussein k'a bila nɔ na an bɛ sɔrɔ ka kuma Malikura ko kan i ye min fɔ sisan nin kan ka kɛ bi ni ko bɛ senna halisa nin kan ka kɛ bi bɛnkan kɔnɔna la e ye tigɛnɔbila kɛ ko tɔni 15 e bɛna n'o ye k'o bila magasin kɔnɔ o ye bɛnkan ye min sɔngɔ yɛrɛ dir'e ma o tuma e bɛna tɔni 5 k'o livrer tɔni 10 i bɛ t'o feere tuguni k'o fana wari k'i mako ye o tuma an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Saddam Hussein o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a da donna fɛn mun na o de ye salon kɔɔri sɛnɛnaw ye Saddam Hussein o kuma kɛmɛ ka dugu minɛ ko kɔɔri sɛnɛnaw ka salon nafolo ma d'u ma a y'a jira k'a fɔ min ye kotongɛrɛni ye n'o ye kɔɔri koloma ye i b'a ye k'a fɔ ko bɛnkan kɛra fɛn mun na Saddam Hussein ko wari taara k'a di BNDA la n'o ye Sénégalais ka ministre ye Saddam Hussein ko maa caman de bɛ yen maa minnu y'u ka kɔɔri wari sɔrɔ Saddam Hussein ko jamana ka juru t'u la nka ko fan dɔ fɛ ko n'i y'a lajɛ minnu bɛ ka kuma Saddam Hussein k'olu m'u ka wari sɔrɔ a ko k'a tɛ jigin u ka kuma fɔli la k'i b'a sɔrɔ faamuyalibaliya don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko lajɛ Saddam Hussein o tuma k'a bɛ min f'u ye maa maa bɛ yen ko de m'a ka kɔɔri wari sɔrɔ Saddam Hussein k'u ka wuli ka taa BNDA la dɛ ko jamana kan ka nafolo mun di kɔɔri sɛnɛnaw ma k'a nafolo bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ kɔti kɔnɔ Saddam Hussein k'u ka taa ɲɛɲini a gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na mun na bolo ma se ka ta ka d'u ka wari kan Saddam Hussein ko o baara ka se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye janfa ye namara dabiri Saddam Hussein o min tun bɛ jamana kɔnɔ kabini lawale la ko hali bi ko sira kelen de bɛ ka taama Mali kɔnɔ o tuma ko dɔ kɛra o ko la min ye hakilina ɲuman fasoden ɲumanya Saddam Hussein ko bɛɛ lajɛlen de ko hakilina ta ni ka baara kura boloda kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Isa Jakite ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate lɛdu dafabaliya o bɛ cɛbakɔrɔ mafiya n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele le national la o tɛ faso ye sa wa a ko min ye lɔgɔli karamɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna ani minisiri n bɛ se ka min fɔ kuma lasurunya na min ye minisiri ye ni o ye madame Sidibe Dedo ye k'a wasalen don bi kosɛbɛ ka sababu kɛ DEF min n'a kɛra 2025 na min ye enseignant 18 ye Buwa Jabate ko tɛgɛ kɛra olu la tɛgɛ mun kɛr'u la ka sababuya kɛ min ye nɔti falifale ye ka se ka ekɔliden dɔw bɛ yen min ni nɔti mun man kan k'o d'o ma Buwa Jabate k'o tɛ bɛn a yira sa k'a fɔ sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko nin ko in kun bɛ senna a bɛ waati dama dama bɔ ka sababu kɛ san o san nin waati kelen na i b'a sɔrɔ mun y'an ka examen ye ni examen de kun bɔra ka ban i b'a sɔrɔ nin wuruyurugu ko ninnu de bɛ kɛ nin duguma ko ninnu bɛ kɛ min ye kasabi nɔfɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wari nɔfɛ n'i dun ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wari nɔfɛ Buwa Jabate min ye jamana ka siniɲɛsigi i b'i ɲinɛ o kɔ anw ka siniɲɛsigi ye an denw ye n'an denw ma kala bɔ fo k'a kɛ ten n b'a f'i ɲɛna diplôme b'u bolo i ka sɔrɔ u n'a man kan a niveau t'u la yɔrɔ o ye maloya ye n'o kɛra n'an bɔra ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ gɛlɛya don an ka ko la min ye minisiri ye minisiri ale wasalen don ka sababu kɛ nin lɔgɔli karamɔgɔ 18 tɛgɛ kɛra ninnu na ka sababu kɛ olu kun bɛ ka n b'a f'i ɲɛna an ka DEF min ye ekɔlidenw ye k'u ka nɔti ye ne k'a yɛlɛma sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko ninnu caman bɛ yen a ko conseil de don conseil d'orientation olu camanba bɛ nin ko in na a yira sa k'a fɔ min ye enquête fana ye enquête fana bɛɛ sen na nka minisiri ka fɔ la ani sɛbɛn fasiribaw u y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'i donna école la k'a daminɛ kilasi fɔlɔ la n'an b'a wele fondamental yɛrɛ bɛ taa kunjɛ ni DEF de ye mais n'a fɔra ko DEF yɛrɛ diplôme k'o bɛ se ka sɔrɔ ten k'a sɔrɔ a ma kɛ i ma baara gɛlɛn kɛ i ma sɛgɛn k'a ɲɛɲini i ma siɲɛna kɛ k'o tɛ kalan yɛrɛ tiɲɛnen ye wa ko ye kalan tiɲɛnen k'o de kɔrɔ k'a fɔ tubabukan na u y'a yira k'a fɔ ko enjeu du diplôme d'études fondamentales o kɔrɔ k'a fɔ yuruguyurugu ni ŋanaŋanaw a b'an ka diplôme fondamental laban ni k'a ko gɛlɛya a ko wuli ka jɔ ka kɛ ninnu minɛnen u taara mun ye communautaire procureur ye u taara yira o la n'o o ye ɲɔgɔn ye minnu balalen kɔni bila ka taa lycée technique la an bɛ waati min na Bamakɔ kura tɛ wa nka min ye sɛbɛn ye yira sa k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ sen na halisa walasa ka nin ko in ɲɛfɔ kiiri tigilamɔgɔw fɔ la olu ko
sa k'a fɔ nin baara in kɔni bɛ to sen na fɛn fɛn kan ka kɛ walasa nin ko tiɲɛ ka se ka dɔn walasa ko minnu kɛra ka tɛmɛ don n'a nataw la a ɲango wɛrɛ kana kɛ n'i passera i passera nka n'i m'a sɔrɔ fana i m'a sɔrɔ nka sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sa ko mun ye ninnu ka jugement kɔni ye a ko o kɔni ko ma bolola fɔlɔ jugement date ma fɔ a la fɔlɔ sɛbɛn fatiriba ko ten o bɛ maa kamana guwa o date ma fɔ a la o la sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a lajɛ nin ko in bɛna kɛ cogo min na nka kiiritigɛlaw fana n'u ka fɛɛrɛ don Buwa Jabate nin ye sɛbɛn Kalifa Tarawele nin y'ale ka sɛbɛn chargeur don national kɔnɔna na jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Buwa Jabate kalo b'a don ɲɛ nka t'a don dugusajɛ i bolo don Salamisani maanifin jɔlen t'i ye kɛnɛ mun kan n'i y'i sigi maaw bɛ ɲinɛ kɔ ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni k'o kɔnɔ a tɔgɔ ko Mahamadi Ture Salamisani Mahamadi ko a ko kunun ntɛnɛn n'o bɛnna juillet kalo tile 21 Salamisani min y'an ka pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita Senu min ye jamana premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye Salamisani k'a tun bɛna pankuru ta k'a kunda Dakari kan Senegali jamana min ye ba polisilakaw ye u nana kɛ ten don avion kɔnɔ segi ka taa i ka so ko mun kɛra Musa Mara u y'a bali ka don avion kɔnɔ kunun sɛbɛnnikɛla ko Salamisani maliden bɛɛ lajɛlen kan k'o kun dɔn sabu n'i y'a lajɛ min ye Musa Mara ale ka kunnafoni di sira dɔ fɛ n'o ye a ka tunti sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Salamisani min kɔni ye Musa Mara ye k'a taara kasoladen dɔw lajɛ ka tila k'a kannabɔ Salamisani min kɔni y'o kannabɔli ye ni o y'a ka kuma labilalenw ye Salamisani k'u y'o de ta k'o lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ ko sigana dɔ bɛ Musa Mara la a bara tan k'a wele Salamisani ni k'a kɔnɔta dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Mara ye u y'a wele Salamisani u y'a wele yɔrɔ fɔlɔ mun na brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ ye sɛbɛnnikɛla ko olu y'a lamɛn k'a lamɛn Salamisani olu tilalen olu sina ka sɛbɛnfura d'a kan k'a bila ka taa di commune 4 tribunal la sɛbɛnnikɛla ko min ye procureur du tribunal de grande instance de la commune 4 ale fana y'a lamɛn a tatɔ la Salamisani a kelen ma taa a n'a ka avocat taara n'o ye Segukaw ka ba Muntaka Tall ye a n'o taara k'a sɔrɔ nani don sɛbɛnnikɛla ko Salamisani Musa Mara premier ministre kɔrɔ a n'a ka avocat Salamisani an tɛ politiki kɔnɔ bilen n'o tɛ ni kun ye politiki lajɛ ni fila bɛɛ lajɛlen ye politiki ma jolenba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye procureur ɲɛkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a ye kuma bɔ ka ben an ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ i ka kibaruya dɔw la o tuma an sigalen don i la sigana mun b'i la kuma an bɛ fɛ k'i lamɛn ni an sigalen b'i la sira minnu fɛ n'o fɔra ka jɔ i la o b'a yira k'a fɔ ko dɔ b'i kɔnɔ o tuma ni minɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'o sɛgɛsɛgɛliw de ye Salamisani tile 1 tile 2 Musa Mara ani a ka sonandonba n'o ye a ka avocat ye ba Muntaka Tall ye i b'a ye k'a fɔ tile 1 tile 2 u bɛ taa so u bɛ na lamɛnli kɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali cayara ka ɲininkali caya Salamisani Musa Mara n'a ka avocat ɲininkali fɛn fɛn taara k'u sɛgɛrɛ u y'a bɛɛ lajɛlen jaabi sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye procureur ye commune 4 tribunal la ale kɔni a y'i sigi k'i miiri ka jateminɛ kɛ Musa Mara i ka taa fɔlɔ an ye ɲininkali minnu ta k'i sɛgɛrɛ an bɛna kumaw jateminɛ ni anw bɛnna min kan an bɛ tila ka wele bil'i ma o tuma i bɛ sariya ka bolo kan taa so fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ni maanifin bɛ sariya ka bolo kan Salamisani a na kɛ sariya kɔnɔ i yɔrɔ man ka jɛn sariya la Salamisani k'a da mun kan waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wele bɛ se ka bil'i ma jango i kana jaabili kɛ sɛbɛnnikɛla ko Musa Mara b'o de sigi kɔnɔna la o tuma kunun min ye Musa Mara ye a n'a nɔfɛmɔgɔ dɔw bɛ yen Salamisani k'u tun bɛna taa Senegali ka faaba kɔnɔ n'o ye Dakari ye sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o tuma ko min ye Musa Mara ye k'a ye invitation dɔ de sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye lajɛba dɔ de bɛna kɛ Dakari ye Salamisani n'o bɛna kɛ bɛn kan saheli jamanaw la sigi bɛ se ka diya cogo min na o tuma aw ka seko n'a ka dɔnko ye mun ye aw ka jamana ka tabiya n'a ka laada ye mun ye o tuma min ye Musa Mara ye k'u ka bonyaba de b'a ka u ye wele bila ma ale ka taa kuma an ka jamana tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Mara ye Salamisani k'ale tun bɛna t'o sigi ka fɔ de kɛnɛ kan o tuma min kɔni a ye min sɔrɔ politiki kɔnɔna la n'o ye bɛn a sigili sen kan n'o ye kotoɲɔgɔn tala ye Salamisani k'a tun bɛna taa ka dabali n'a ka fɛɛrɛ de fɔ kɛnɛ kan a na kɛ ni kuma yɛrɛ tun bɛna di Musa Mara ma min b'a kun n'a kan cɛ a k'o ta k'o lase laɲini kɛbaaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Musa Mara ye Salamisani min kɔni a labɛnnen ye a n'a
n'a ka sagi a ka duguta walisi sana misɛnni polisiw sina ka u jɔ a ɲɛkɔrɔ ten n'o ye polisi 2 ye sana misɛnni min ye fanga ye n'ale kɔni bɛna ɲɛsin ma ka ko kɛ Mali ale ni sariya taabolo ye min ye u bɛ gararafu bila ye fɔlɔ o ye sariya taabolo ye n'u ye gararafu bila ye sana misɛnni o t'i la bonya o t'i la dɔgɔya ye o ye sariya yɛrɛ taabolo ye o tuma k'i fo u ka baara kɔnɔna la o tuma u tilalen gararafu bilali la o tuma Musa Mara premier ministre kɔrɔ o tuma k'a fɔra an ye yamariya t'e bolo ka bɔ Mali kɔnɔ nin wagati la ko i bɛ sariya ka bolo kan a fɔra anw ye yan pankuru jigi kɛnɛ kan yan e mana se yan kuma o kuma an k'i bali ka don pankuru kɔnɔ o tuma an b'a ɲini fɛ i ka segin ka t'i ka denbaya la tɔw taara Musa Mara ni minnu don o tuma tɔw taara samanikɛla ko o tuma Musa Mara k'a ka don ni baliya pankuru kɔnɔ ka taa Dakari sana misɛnni k'a kun filɛ nin ye o tuma u ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ segin ka t'i ka so o tuma commune 4 na tribunal ale kɔni bɛ k'i ka ɲininkaliw sɛgɛsɛgɛ n'a mago jɔr'i la waati o waati a b'i wele o tuma min ye Musa Mara ye sana misɛnni ko nin ko in a bɛna kuncɛ cogo jumɛn na o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don wajibate Alahu subhanahu wa ta'ala y'i kale a ko ale ti masi lamɔlɛ n'i ma da i yɛrɛ la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ n'an b'a wele ko Nouvelle Horizon min ye Sulemani Aga Bahawa ye min ye nin bandi kwalen ye nin terroriste belebeleba ye min y'an ka finitigilakaw ye n b'a f'i na u y'a gɔndɛrɛ a n'a nɔfɛma caman ni ka gwara da o la nin baara bala yɛrɛ kɛra ntɛnɛn don kalo tile 21 san 2025 kan min y'an ka faama ye an ka worosugu tabaw n y'o de fɔ i b'a wele ko sɔrɔdasiw i bɛ gendarmerie fɔ i bɛ polisiw kɔfɔ finitigi bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la min ye Menaka ani yen cɛ kilomɛtiri 45 bɔyanko dugu in ale kɔni bɛ yen i ka dila k'a fɔ mun y'an ka faama maaw ye an ka worodugu tabaw u ye wulikajɔ kɛ yen yɔrɔ la ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda kunnafoni mun b'u bolo u b'a ɲɛdɔn minɛn mun b'u bolo u b'a ɲɛdɔn u ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu boloda a laban nana kɛ min ye u nana tɛgɛ da maaw kan nin bandi kwali min n'a k'u ɲininen don n'u bɛ k'a ɲini ni o ye an ka n'an b'a wele ko Sulemana Aga Bahawa n b'a f'i na u ye tɛgɛ da ale n'a ka cɛdenw kan ni k'u bɛɛ lajɛlen ni k'u maîtriser min ye sɛbɛn fasariba ka fɔ la a ko a bɛ miirinajigi kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo sa k'a fɔ min ye polisi cɛ 2 ye olu dayana waati dɔ la a ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ ni cɛ in k'a nɔ bɛ nin na a yira sa k'a fɔ min ye Menaka kɔnɔna ye min ye tiɲɛni caman ye ani bɛngɛnni caman bɛ yen a ko saya caman bɛ yen o kɛra Menaka kɔnɔna na a kɔni sɛgɛsɛgɛra k'a fɔ ni cɛ in ni nin bɛ nin bɛɛ lajɛlen la a kun bɛ armée na cɛ in kɔni a désertera kɔrɔ to sa ale kɔni b'o la sa k'a bila ka boli ale kɛra Mamour Tilen ye mun ye Menaka a n'a nɔgɔdugu ye ale kɔni bɛ ka tiɲɛni ne ka olu bolo da nka sɛbɛn fasariba ka fɔ la a ko min y'an ka société civile ye a ko maa caman bɛ yen min ye cɛ in ye a bɛ kɛlɛ kɛ a tila ka mɔgɔw fana enlever ka t'i so de ka denbaya la ne k'i minɛ ka taa ni ye a ko o ye fɛn ye fɛn min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko o de kama mun y'an ka finitigilakaw ye o komi munumunu salo la ne k'a dɔ a n'a nɔfɛmɔgɔw ne k'u dɔ walasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye an ka cɛdenw ye kunun ntɛnɛn don u ye Takari Forobabugu la min ye nin bandi ba in ye nin Mamour Tilen ba in ye a n'a ka cɛdenw ni k'u kɛ ɲɔgɔn kan wajibate sɛbɛn fasariba ka fɔ a k'a bɛ min fɔ min y'an ka finitigilakaw ye bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ i bɛ se ka dɛmɛ min k'i k'a kɛ e yɛrɛ bɛ tile k'a kuma fɔ n'i ye maa dunan ye walima n'i ye siganama ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka finitigiw i k'u labɔ a kalama n'o kɛra fiyewu o bɛ kɛ sababu ye jamana a siniɲɛsigi a bɛ ɲɛ nin ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na min ye Mamani Ture ye nin y'ale ka bolo nɔ ye sara misɛnnin i b'a dɔn min digira ne la nin ko la a ɲɛnɛma de ma minɛ n'a ɲɛnɛma kun minɛna u ka n'i terroriste tɔnba ye n'o ye Daeshi ye sara misɛnnin a wari bɛ bɔ yɔrɔ min na munna ale nana n'a ka commandement ye sara misɛnnin a ye tɔɔrɔ min ta ka maaw sɛgɛrɛ a maa bɛɛ fɔnɔ i b'a dɔn cɛ man ɲi cɛ bolo i mana da yɛrɛ la cogo cogo ni Mali armée y'a tɛgɛ da i kan i bɛ i kɔnɔ tiɲɛ fɔ k'a ban fo ka tila ka don nkalon na Mali armée cɛ ye dɛ cɛ minɛ cɛ don sara misɛnnin an ka jɛ an k'an ka armée dɛmɛ an ka jɛ an k'an ka jamana dɛmɛ an ka jɛ an k'an ka autorité dɛmɛ sara misɛnnin nin ko in ne tun bɛ sigasɛgɛ la kabini waati jan nka sigasɛgɛna banna sara misɛnnin nin jadisi ni nin terroriste ko in an bɛ nin bɛɛ fa ka ban an bɛ ka taabolo min kɛ dɛ malidenw kana décourager
an bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ ta ka armée sɛgɛrɛ Saddam Hussein an k'o dɛmɛ ta ka armée sɛgɛrɛ fali min bɛ ka da ni ninnu kan ni maa fala ninnu kan ni tiɲɛnikɛla ninnu kan Saddam Hussein ni fɛn dɔnbali ninnu kan wallahi don dɔ Saddam Hussein a bɛ ban a bɛ ban dɛ fɛn babali tɛ bɛɛ lajɛlen b'i ba bɔ o ye tiɲɛ ye n'i kɛra fɛn fɛn ye don dɔ la a b'i ba dɔ bɛ sin k'a fɔ ko karisa kun bɛ nin yɔrɔ la wallahi karisa kun bɛ nin na koyi kosɛbɛ dɔ b'a sɔrɔ a banna i mana kɛ fɛn o fɛn ŋana ye Saddam Hussein don dɔ kuma bɛ f'i kɔfɛ o tuma an k'an jilaja an ka jamana dɛmɛ sabu jamana tɛ tɔnɔma da Saddam Hussein min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔsiriku kan ja an bɛ taa Amɛdi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na naamu anw burankɛ tɛ maa ye sɛgɛn nɔ don o ye tiɲɛ ye Saddam Hussein i bolo don ala ka bɛɛ kisi sɛgɛn jugu ma a man ɲi dɛ sɛgɛn ale de bɛ adamaden danbe bɔ i la danbetigi k'i danbe bɔ i la bɛɛ jɔlen ɲɛna Saddam Hussein ne bɛ n tigɛ don joona Mali tribune na kosɛbɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Kureshi Sise Saddam Kureshi a ko min ye projet ba dɔ bɛ yen Saddam Hussein ko in bɛna sigi sen kan Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ projet in min kɔni ye projet minnu taara an ka jamana fɛ Saddam Hussein ko ni projet in bɛna sɔn ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen sanfɛ sabu n'i y'a lajɛ makama ni bonya mun b'a kɔnɔ a ko nin bɛ sɔn ka na kɛ fiɲɛbɔda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko projet in yɛrɛ ye prix-ba ye a ko n'i ye prix-ba kɔnɔna lajɛ Saddam Hussein k'a bɛna min kɔni ye décharge finale a bɛ n'o fila dilan an ka jamana in kɔnɔ ba kɔ ani ba ɲɛ Saddam Hussein hakili lajiginna anw minnu bɛ yan fanfɛla la a bɛ fɔ yan ma ko rive gauche n'o ye ba ɲɛ ye anw bolo yan ye ba ɲɛ ye o tuma maa minnu bɛ min ye rive droite o ye ba kɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Saddam Hussein n'i y'a lajɛ min ye décharge finale fila ye o belebele fila bɛna dilan a ko kelen yɛrɛ bɛ rive gauche la n'o ye Numubugu ye ka ban a ko Numubugu baara min daminɛna Saddam Hussein ko baara in kɔni a jɔsen ma se ka ngolo fa a ko n'i y'a lajɛ a bɔ ka bin cayara nafolo min donna la nafolo cayara nka Saddam Hussein k'a ma kɛ wasa ye o tuma min ye ni projet kura ye ale de kɔni bɛna a bolo don a kɔrɔ kura ye ni ka se ka wuli ka jɔ a sen kan janko laɲini dabɔra fɛn min kama o baara bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Numubugu fana tɛmɛnen lajɛ a ko min ye rive droite maaw ka yɔrɔ bɛna kɛ min ye o de ye Muntugula ye a ko nin y'a siɲɛ galigale ye décharge finale ka dilan min ye rive droite ye Saddam Hussein ko fana siti o yɔrɔ dɔnna ka ban o bɛna kɛ Muntugula sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ɲama a jilama a ɲagalama Saddam Hussein ko de bɛna doni ka taa n'a ye jilama ka kan ka bila yɔrɔ min o bila yɔrɔ bɛ dilan ɲagama ka kan ka bila yɔrɔ min o bɛ dilan Saddam Hussein k'a bɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ a la ni ka bɔgɔ ni nɔgɔ bɔ a la a ko fana bɛna kɛ nafa fɛn wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana in taabolo lajɛ Saddam Hussein ko bɛsɛya i b'a ye k'a fɔ k'o ye tɔkajɛ belebeleba ye o tuma min kɔni dugu sanuma dugu jɛlen Saddam Hussein ko Bamakɔ bɛna bila o de minɛn kura kɔnɔ n'o tɛ n'i y'a lajɛ projet caman bɛ yen o tuma kulu sigira sen kan Saddam Hussein kulu ta kɔni kɛra dalafɔli ye makɛti cɛ ɲumanw yirala jama la nka n'i y'a lajɛ taama bɔ sisima bɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye décharge finale fila kɔfɛ a ko commune 6 Bamakɔ sigilen b'o de kan Saddam Hussein min kɔni ye dépôt de transit ye o 25 ko fana bɛna dilan sɛbɛnnikɛla ko ɲama a bɛ taa lasegin yɔrɔ la waati kɔnɔ ka tila ka transiter ka taa n'a ye décharge finale la a ko min y'o yɔrɔ 25 ye Saddam Hussein kulu fana bɛna dilan ka bila ni dépôt de transit ye ale ka hakilinaw fana kɔnɔna ye ɲamaw kana taa ton ɲɔgɔn kan ni ka k'i b'a fɔ ko dépôt Kilimanjaro ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲama ale de ye fɛn manko ye kasamafɛn don banakisɛ b'a kɔnɔna la Saddam Hussein ko n'o kɛra sigida kɔnɔna la jama cɛla kuma bɛɛ i ka da la k'a fɔ ko jama tɛna kɛ jama kɛnɛma ye sɛbɛnnikɛla ko wa k'an sigilen b'o de kan Bamakɔ yan dɛ sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye collecteurs lajɛ n'o ye kɔbolow ye ko kɔbolo caman bɛ Bamakɔ kɔnɔna la Saddam Hussein kulu kɔbolo fana bɛna dilan ka ɲa kosɛbɛ ni ka fara wuli a kɔnɔna la ni ka kɔnɔna dilan ka ɲa Saddam Hussein ji bɛ se ka boli ka ɲa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana bɛ projet in kɔnɔna la a ko n'i ye projet in lajɛ Saddam Hussein ko min kɔni ye fiɲɛ samaraw ye o tuma kulu fana bɛna dilan Bamakɔ maanifinw t'u ka munumunu salo kɛ yɔrɔ min na ka t'u sigi k'u ka baro duman kɛ walima ka taa dute min i ka da la k'a fɔ ko yɔrɔ fana bɛna dilan yɔrɔ caman na o tuma n'i bɔra k'i jɔ i tɛ foyi ye bin nugule bin kɛnɛma ni yiribulu kɛnɛ Saddam Hussein k'i bɛn'o de ye an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko n'i ye nin kuma in lajɛ n'o ye Kureshi Sise ye a ko nin kuma in ka girin kosɛbɛ dɛ wa kuma in ka di a bɛ maa jigi sɛmɛ nka min kɔni an ka jamana ye ko min bɛ fɔ k'a da o kan o de ye jaw de bɛ bɔ ka yira maaw la n'o ye makɛti jaw ye i bɛ ja duman i bɛ yɛlɛ
yɛlɛ ka tigɛ fɔ fo k'i tigɛ ja nka n'i tilala ka baara daminɛ lajɛ a n'a kuncɛli lajɛ o kuma ko jigi wari dan don sɛbɛnnikɛla ko nin projet in bɛna k'o ye wa a tɛna k'o ye wa ɲininkali tun min bɛ yen nka min kɔni ye Bamakɔ ye sara misɛnnin ko don dɔ nataw la ko ala a tɛna kɛ waati jan ye ko ni projet kura n'o ye projet priba ye o kuma k'a baara bɛna daminɛ Bamakɔkaw ka nafa ni tɔnɔ sanuya badabada bɛ se ka sabati cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Kureshi Sise ale ka sɛbɛnni don Jabate kalo b'a don ɲɛ nka t'a don dusajɛ a t'o ɲɛ fiyewu n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ n'an b'a wele ko indépendant min ye vérificateur général la n'i y'a ka baara labanw jateminɛ min yera a ka sudi ka kɔsani na Jabate min y'an ka faso baara yɔrɔ minnu bɛ yen min ka jamana kɔnɔdenw n'u k'u ɲɛji cɛ jamana ko kana kan mala surunyana i b'a fɔ k'an ka ambassades min ye vérificateur général ye a ka munumunu zalo kɔnɔna na ambassades minnu bɛ yen a ye zɔle da ni ambassade ninnu la ka se ka taa lajɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se k'a dɔn jamana kɔnɔdenw an ka nafolo bɛ taa don da mun fɛ a bɛ bila ka taa di ambassades la a bɛ don da mun fɛ a ka lajɛ n'a bɛ ka don da ɲuman fɛ vérificateur général ka baara la Ghana b'o la Suisse b'o la Émirats Arabes Saoudite b'o la ani ka taa se min ye ambassade camanba ye Arabie Saoudite a donna ninnu bɛɛ lajɛlen la ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ni k'olu boloda wa mun ye miliyɔn kɛmɛ ani miliyɔn 3 ani wa 40 ani ko a n'a ɲɔgɔn kɔrɔfɔ Jabate k'olu ma se ka justifier 103 408 719 francs non justifiés a taara min Jabate ko an ka taa min ye ambassade min ni o bɛ Riyad min y'an ka jamana lasigiden min bɛ yen sɛbɛn faseba ka fɔ la a ko vérificateur taara zɔle da yɔrɔ la a kɛlen ka baaraw ni k'olu boloda u nana ye k'a fɔ baara yɛrɛ bɛ kɛ sariya yɛrɛ minnu kɔnɔ jamana ka nafolo minnu n'a bɛ taa n'a bɛ don fɛnw na k'u bila ka taa k'a daminɛ tɛnburu la ka taa se baarakɛlaw ka sara ani ambassade bɛ yɔrɔ min na ka taa se dépenses minnu bɛ kɛ baarakɛlaw ka ko la u taa nin bɛɛ lajɛlen nɔ minɛ ka sɛbɛn kɛ trésor public de bɛ wari bila ka taa ni trésor public ye wari bila ka taa diyagoya don jamana kɔnɔdenw ka wari don a bɛ don wo min fɛ min ye ambassade kɔnɔna ye min ye vérificateur général ye a bɛ taa sɛgɛsɛgɛ a sera Riyad kɔnɔna na ambassadeur min n'o bɛ yen a taara sɛgɛsɛgɛliw boloda nka a kɛn bɛ jigin wari ye bi ni ko k'a kɛra jigin wari ye bi wari kan ka taa ni sɛbɛnfura minnu ye i y'a don ta i y'a bɔ ta sɛbɛnfura caman bɛ yen ko majɛ o jɛ dɛ vérificateur général ka fɔ la u donna u y'a yɛrɛ sa k'a fɔ ko registre o tɛ yen comptabilité kan ka kɛ fɛn minnu na Jabate majɛ bɛ olu la a ko document caman bɛ yen olu kan ka ye nafolo kunkanko kɔrɔfɔ la ni nafolo donna ta a bɔra ta n b'a fɛ na vérificateur général la u ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a fɔ ko majɛ caman bɛ a la o de kama sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko n'i donna Riyad ambassade kɔnɔna na a ko min ye manquement ye 114 161 505 francs a ko o de ye majɛ kɛ wari la k'o de ye magan hakili lajiginna sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ min ye nin miliyɔn 100 ani kɔ ye k'a bila ka taa ambassade la u taara sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ est-ce que n b'a fɛ nin ko in bɛ cogo di majɛ kɔni kɛra minnu kɔnɔ ma se ka justifier nin ko nin kɛra maloya ko ye nin kɛra dabaliba ko ye n'a fɔra trésor public jamana ka wari ambassadew kan ka mun verser a kɔnɔna na misali la sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko baarakɛlaw ka cotisation olu kan ka verser Jabate n'i y'o jateminɛ o bɛ t'i jɔ miliyɔn 47 898 francs an b'a f'i ɲɛna k'o ma ɲɛ sɔrɔ min fana ma ɲɛ sɔrɔ diplomatiw ka wari minnu bɛ baara kɛ ambassade kɔnɔna na ni o ye 22 639 949 o fana wo yɛrɛ Jabate sɛbɛn fasiriba ka fɔra a ko min ye an ka ambassade yɛrɛ bɛ sara ni wari minnu ye i n'a fɔ heure supplémentaire baarakɛlaw ka wari n'i y'o fana calcul kɛ olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ Jabate min ye 596 104 ye k'o fana taara min min ye double comptabilité Jabate 9 699 297 francs k'o fana k'o ye majɛ kɛ Jabate n'i y'a jateminɛ min ye dépense yɛrɛ ye vérificateur général yɛrɛ ka fɛn na min yɛrɛ ma se ka justifier o selen kɔnɔna na ka taa se fɛn caman ma i n'a fɔ n'u ye ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ min yɛrɛ kɔni kɛra kɔnɔ k'a fɔ ko taasira yɛrɛ ma ye o la o kɛra 11 432 097 francs ye majɛ yɛrɛ ko yɛrɛ kɔni taa fɔ ma ye
sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ mobili entretien dépense mun bɛ kɛ mobili la min ye 11 millions 141 577 francs k'o fana ka jateminɛ min ye 114 millions 561 505 o min n'i y'o jateminɛ o min fana don na ni taayɔrɔ ma brigadier général yɛrɛ ka fɛɛrɛ don n'i y'a jateminɛ n'a fɔra k'o de tununa ambassade kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bolodalen waati dɔ min ye 11 millions 152 000 francs o dɔrɔn de yɛrɛ k'a fɔ ko kɔni de segira a bɛna fɔ o de calcul kɛra k'a fɔ o de bɔra la ni du y'o bɔ wari la i bɛna ye k'a fɔ 103 408 719 000 k'o de ma ye bɔ ko nin ye dabali banko ye ambassade min n'a bɛ IDA kɔnɔna na maaw dilabɔli bannen don ni sɛbɛnfura ninnu brigadier général kɛlen ka nin baara ninnu kɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a bɛ pôle économique la u bɛna baaraw di olu ma ka se ka taa section de compte la jateminɛw ka se ka kɛ cogo min na nka sɛbɛn fasiriba ka fɔ la kabini waati min n'a fɔ sisan ko nin ye ko belebeleba ye min kan ka maa siran n'a fɔra ko ambassade kɔnɔna na an ka nafolow de bɛ taa jamana ka impôt de bɛ taa baarakɛlaw sosora ka taa se fɛn caman ma ko wo bɛ taa yen nɔ k'o ye dabalibanko ye Jabate nin ye sɛbɛnfura ye an ye mun bɔ indépendant kɔnɔna na sɔgɔmada in na Salamisɛni an b'a fɔ cogo min na an ka bamanankan na n'i y'a ta caw i b'a bila caw i ni min tali man kan n'i y'o ta Salamisɛni bɛ ye cogo wɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi o ma o kuma Salamisɛni nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la kunnafoni min n'an y'a lamaga ka di lamɛnnikɛlaw ma don bɛ n'a dugujɛkan don Salamisɛni an bɛna fɛn fɛn fɔ anw ka fɛn sɛbɛnnen tɛ an ma ye a sɛbɛnyɔrɔ la maa minnu ye kalimu tabaw ye bɛɛ n'i ka baara don olu de b'a sɔgɔbɛ min k'a kɛ sɛbɛnfura ye k'o tɔgɔ da ko journal o journal n'o de bɔra Salamisɛni anw de b'an ka nafolo ta ka don o la min k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ min k'a kɔnɔ kuma da lamɛnnikɛlaw tulo kan o ye revue de la presse ye o revue de la presse Salamisɛni o de bɛ boloda jɛgɛfo kɔnɔ tile 5 jɔkun kɔnɔ k'a daminɛ ntɛnɛn min k'a bila juma ni sɛbɛnnikɛlaw ko k'u bɛ baara kɛ hali sibiri ni kari ye Salamisɛni an bɛ tila ka baara k'o fana la sabu an bɛ baara kɛ ni fɛn min ye o ye olu de ka magan n'olu tɛ yen Salamisɛni nin baara in tɛna se ka kɛ Salamisɛni o tuma ni an tilala an bɛ Jakite k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kabini 5 heures du matin ale de bolo bɛ nɛgɛ la o tuma radio baaraw ye dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi o tuma min ye YouTube na radio Jɛgɛfo officiel o tun bɛ Sylvie Daku bolo k'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn e ni ne o ye laada ye tarata o tarata Salamisɛni an bɛ bɛn kumasoba in kɔnɔ ni k'a lamaga ka di lamɛnnikɛlaw ma walasa an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ wa salam